Ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ye walasa min ye da dumuniw ye olu sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ma cogoya min na. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen don jagoko ni izini ko ma n'o ye Musa Alassane Diallo ye. Ale ni burufeerelaw ka jɛkuluba ye ɲɔgɔn ye kɛ n'o bɛ wele nanzarakan na Fédération nationale des boulangers et pâtissiers du Mali walasa sunkalo min dontɔ filɛ nin ye fɛn min ye buru ni farini mugu ye olu kana dɛsɛ cogoya min na. O de hukumu kɔnɔ Fédération nationale des boulangers et pâtissiers du Mali olu ye lajɛ balalen kɛ sibiridon février kalo tile 24 san 2024 jagokɛlaw tɔgɔlaso la n'o ye Sesimi ye k'o kunnafoniw lase ani ka bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin minisiri ma a ka wulikajɔ la ni a ka cɛsiri la balofɛnw sɔngɔ jiginniko la. Wulada in na an ye ɲɔgɔn regroupe fɛn o fɛn bɛ se ka taa n'an ka baara ye ɲɛ fɛn kɔlɔlɔ fɛn bɛ se ka kɛ an ka baara la an ka se ka dɔ fɔ o la. A fɔlɔ ye mun ye an bɛ ministère de commerce et l'industrie an b'o fɔ kosɛbɛ a n'a ka direction membre bɛɛ lajɛlen an bɛ transition mɔgɔ bɛɛ fana lajɛlen fo parce que vraiment don min na an bɔra an kumana u y'an wele u y'an ka kumakan lamɛn awa u ye ko to an ta la fana donc vraiment an b'o fɔ o da yɔrɔ kɔ an mana discussion b'a la bi an nana remerciement de la k'a yira population bɛɛ la ni ala de kɛra jɛnɛla ye fo ka taa sunkalo ban buruko gɛlɛya tɛ yen farinko gɛlɛya tɛna sɔrɔ inshallah dɔ bɛ buru sɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ la fariniw fana bɛ sɔrɔ a sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔ la a piri kɔrɔ fana na dɔrɔmɛ kelen ma fara farini piri kan dɔrɔmɛ kelen ma fara buru piri kan bɛɛ b'a piri kɔrɔ la. An bɛ jama in barikada donc an kun ye kuma daminɛ ka jama fo jamana ɲɛmɔgɔw fo minnu sera yan nɔ après ni ye boulanger hakili jigi depuis bi ma se boulanger ka cɛsiri cogo ka jamana dɛmɛ an y'u hakili jigi o la n'o sababu yɛrɛ de la le croissant a été créé en 1683 donc discours kɔni kun ye ka mɔgɔw barikada k'a yira jama la k'a fɔ nin fédération bɛ yan de jamanadenw de kama waati tɛmɛna minnu gɛlɛyara ka tɛmɛ nin bɛɛ kan n'o ye covid ye n'o ye sanction de la CEDEAO ye n'o ye augmentation du blé sur le marché mondial o si m'a to an ye dɔ fara buru kan donc an ma fɛn ye bi min b'a to an ka dɔ fara buru ko kuma kan jango jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ye farini yɛrɛ lajigi an ye kosɛbɛ o ni foli ka kan ka taa usine na u y'a bila 4,600 donc bi ta kɔni kun ye dɔrɔn ka jamanadenw hakili sigi ka f'u ye k'a fɔ boulangeriw bɛ yan buru bɛ yan a ɲuman bɛ yan problème tɛna se ka yala k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana ye k'a fɔ u bɛ kɛlɛ min na k'a fɔ ko fantanya kɛlɛ an fana b'u nɔfɛ o ko la parce que a kɛ kun ye jamanadenw ka bɔ gɛlɛya la n'i y'a ta k'a lajɛ boulanger mɔgɔ hakɛ min don baara la c'est trop. Les boulangeries emploient combien de personnes? Ça, c'est les opérateurs économiques, c'est contribuer à la lutte contre la pauvreté. Donc, vraiment, en Bouko, en Kumbuko Kunu, en Bouko Bi, Sini Falambuko, Inch'Allah. Kuma kelaw ko ni aye jon kunandi sababu nyuma. Nterike mbarake nyo Cheikh Marsako ayafo. Ayaka kuma labani miye mbada mnoyi ni aye ambeya ni keneka sababu dudu asababu folo oye ankora ke anga président d'honneur miye Ablaye Amidou Cissé président de la fédération des boulangers et pâtissiers du Mali, un grand baobab du secteur privé malien ni aye ambeya mbi BTD, cabinet Kounoudou, filière pain, où est bara minkala, abel lakali. Donc, ni fama ou bunya, ou kanka bunya.
parce que kabini u ye baara in daminɛ u y'a daminɛ de pour que jamana ka lafiya u y'a daminɛ de pour que jamanaden ka lafiya u y'a daminɛ de pour que jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka lafiya donc nous avons emboîté le pas an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc bi bi in na n'u y'an bɛɛ wele ko an ka na ka nɔgɔya kɛ jamana na au moment où le pays a le plus besoin bɛɛ b'a dɔn donc u ma ko kura kɛ u ye ko kɔrɔ de kɛ mais u ye min kɛ bi u y'a kɛ a waati la ala k'u sara ala ka sini kɛnɛ d'u ma jamana ala ka basigi ala ka jamanaden kan bɛɛ. Sunkalo b'a fɛ ka na o de kosɔn an y'a wele ka buru kuma fɔ inshallah n'ala sɔnna buru a tɛ manqué sunkalo la donc o de kosɔn an bɛ gouvernement remercier parce que o don na ministre ya ɲɔgɔn kunbɛn an y'a min ɲini a fɛ a y'a kɛ a y'a bɛɛ kɛ k'a d'an ma k'a fɔ k'an ka taa feere an ka hɛrɛ la tɔgɔ min ka di an ka taa feere n'ala sɔnna an fana min ye feerekɛlaw ye an b'a lahidu d'an ma kɛ su waati bɛɛ n'a wulila aw bɛ feerekɛla minnu kunbɛn sira la su fɛ ni fɛn bɛɛ la i bɛ taa feere kɛ inshallah buru tɛ manqué farine fana don tɛ fara a kan buru fana gouvernement y'a min di an bɛ o de di mɔgɔw ma pour que a bɛ feere k'a di mɔgɔw ma. Ministre y'an bonya ka an karama ka ko to an t'a la donc an b'a fɔ an b'a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fɔ donc an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn y'a sen se yan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen bon fɛn caman tɛ ka fara nin dɔrɔn de don donc an ka foli b'aw ye bɛɛ bɛ buru sɔrɔ sunkalo in na inshallah n'ala sɔnna n'ala ka jɛ donc fɛn ma fara farine kan fɛn ma fara buru kan donc an fana bɛ se ka buru ta ka taa a livrer yɔrɔ min ka d'an ye foyi t'a hɛrɛ bɛ tile donc basi foyi tɛ yen. Ko ni ko nisɔndiyatɔ ma ko a ka tasuma fiyɛ n'a nuji ma fara daji b'a faga an ye fɛn min sɛbɛnlen tableau la k'a fɔ ko ni ala sɔnna ko aw bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ko sunkalo in kɔnɔna na ko buru tɛ dɛsɛ ne hakili la o nisɔndiya o tɛ anw dɔrɔn ta o ye maliden bɛɛ de ta ye bi donc an b'a ɲini an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u ka dugawu kɛ aw ka tɔn ye layidu min ta k'a fɔ k'u bɛna malidenw ladumuni ala k'a barika d'aw ma ala k'a se d'aw ma ala ka n'aw dɛsɛ donc vraiment an tɛna kuma janya kojugu nisɔndiya foli de don ni nisɔndiyara kuma yɛrɛ fɔcogo bi dan an bɛ dugawu de kɛ bɛn min kelenya min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que adamaden n'aw bɛnna a bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na ɲɛmɔgɔ ɲuman de b'aw bolo n b'u bɛɛ lajɛlen dɔn dɔw ta tɔgɔ ma ka dɔ to yen mais n bɛ Sise ta tɔgɔ ma président ta tɔgɔ ma Sise ɲɛmɔgɔ ɲuman de b'aw bolo n b'a dɔn kosɛbɛ a ka parcours kɔnɔna na an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc adamaden ni n'a jɛra n'i ma tigɛ a la n'i sigira jama la i k'a fɔ k'a fɔ ni karisa jɛra n ma tigɛ a la donc fɛn fɛn sigilen fɛn na an ma tigɛ si la donc an bɛ barika da k'aw ye donc a ye layidu min ta ala k'a sabati aw bolo n bɛ yan n'i ye sigilen ye présidium na yan fana n ye chambre de commerce président ka conseiller n'o ye Maju Senpara ye ni n sigira chambre de commerce présidium na a ka kan n ka foli bila ale fana na parce que an b'ale fana ka yamaruya kɔnɔna na donc an bɛ foli belebele bila Maju Senpara la a bɛ président min na ala ka barika don a la ministre min fana y'aw jaabi ka ɲɛ a ministre ka jaabi ma bala anw na parce que an n'a bɛ rencontre minnu kɛ an b'a dɔn k'a fɔ jamana in hami b'a la ka groupe dɛmɛ u ka se ka taa ɲɛ o hami b'a la surtout aw bɛ développer cogo min na hami b'a la an b'a dɔn a ye doléance min d'a ma a y'a jaabi ɲuman d'a ma a ma bala anw na mais hali bi ala k'an bɛn kelen ma hakɛto bɛ nin kan sɛlɛ ala ma